bon ni nyanyi ni kaliminke koni mogomi jabeti de tumbe ela jabeti bila dogotoro ko ikanasu ko itese kasu ikasumbila ko eye sumbila sanfula nyogona sungalo fula ka ke iti amwe kala balobo wo sanfula in ko fe jabeti tigu eni ye baroke ko ibese kasu eye sun isai isera kasu sanfula min temenado sanfula min temena niyo o mure boke bashi tika ola sage tika ola parce que foriye de ko itese kasu iye barake ni ode ka mure boke menni na do ko ibese kasu isuna ibake kan munun su be ulusu munun ko fanaka e wa mure boke rabashi tika ulusu agelitika amure bo nyi wasa wodo kanyini kali tumbea ni mugo kanyini kali te minye fajiri ali imusak ko do ba fo fajiri ko wakati do be kanki yeremina ka minitoe ka jitoe kata fajiri la ko be chogodi bo ali imusaki min fulen ninye delela to la sariala ne ko do do nyagambira mugo bolo chiden ko suguri du wakati de kayya garuya hadisa unana kiden ka suguri du ani salli ni nyogonche français mimbe hadisa uyode fo o korote yeremina yede o yede suguri du kayya garu yakabila su labanna jeydi ibn sabit ka hadisa akota saharna ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqumuna ila salati faqila kam bainahuma qala qadru 50 aya jeydi ibn sabit ko lu yesuguru du kafara cidenka wulila kasalli o ko aka suguri du ani aka salli français juman tumbe ni nyogonche ako aya bi duru kala wakati ore tumbanka suguri du anan ka salli ni nyogonche wala ninkoro yede yesuguru du eri minna ani salli ni nyogonche min ninkoro te ko ki yere mina kabo jima depindi wakati minye koni mini ani dumuni ka jo ki yere mina kabwala o be dilo fajiri kene de la min ni nye suguri du wakati abe ko misala ni doko ne inka suguri du 2 heures de o be ni deko ne inka suguri du 4 heures de wala chiden fana ka suguri du wakati de fule ka funne nye aba ka suguri ya garu ya de fo sulla ba me minye kamini koni toye peunka na mi o dilelembe fajiri de la ala ko kulu wasrabu حتى يتبين لكم قيت الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ala ko ayemmi aka dumuni ke fo fajiri fi mana jema ka bo nyogona me ka fo français do de be fo mo ye ko suguru din ka danni yorola mini ka danni yorola kasro fajiri mashe de la tola de ika suguri ya garuya ika suguru din wakati la ani fajiri kana janya nyogona ci den tayi ode me yeremina in koni mogo ba yeremina de ni fajiri kene cira ibe miriye mina kabo minini ewa dumune ma odela ni aya koso ani ciden ka harisa dobe ako bilali no be salli wele sufela de la ayemmi aka dumune ke fo ibnu maktum na ya salli wele wala be mini jon abe dumune jon awo ko ibnu maktum ale ya finyote de na ale be salli wala te salli wala bara fo no ko dugu jerade ale be salli wele odela donc ibnu maktum ko ni no ye salli wele dro fajiri de sele abe mini bila wala abe dumuni bila mais ni ote mini ni dumuni joli o dilolembe fajiri de la nyinka suguru de ni wakati la ani nye mini jo ani dumuni ufana tekelenya de ki den ka suguru du de fora o beke sulla ba mais ani mini na joli o fana ya damana ko de o be dilo fajiri kene chili de la wakati kerekelen tola وعليكم السلام
bon ko alimami dɔ b'a ka kun kɔfɛ ka kɔrɔ bɔ maana ka yɔrɔ dɔ kɔfɛ ka yɔrɔ dɔ di ko dɔ ko ale y'o ye alimami dɔ kun na bon ko ale ye alimami ɲininka ko alimami ko foyi t'a la naha an kajai hadisa de nana la a bɛ hari riyadi kɔnɔ ciden ɲan bali naha an ɲɛlɛ kajai kajai kɔrɔ ye mun ye ka kunkolo yɔrɔ dɔ di ka yɔrɔ dɔ to yen ciden ɲan balala a tɛ bɛn hadisa de b'a la ko ni alimami ko delila t'a la n'a y'a sɔrɔ alimami ye nin fɔ a ma kuma tiɲɛ kuma fɔ nin ye delila b'a la ciden do a ko kunkolo i k'a bɛɛ di ou bien i k'a bɛɛ kɔfɛ ka dala kɛɲɛ mais i kana yɔrɔ di ka yɔrɔ to yen ciden ɲan balala Kacang kena cakap dengan wala ko. Wani da ka wara isira. Emi wani sa bolo. Ede da ka bolo ale de bana wani ko. Aye wari aya juru do yela. Ede ka bana kana isa. Wani da ka kirne jaka kan ko wani ba. Bo ko ni mo ye wari juru do ela. Ko e ka baraki akono wari in fana kacha. Abe jaka bo jaka be se ka bo wori sera jaka ma mi adira e ma juru de la ko e ka baraka ya kono jombe wori jaka bo yala na foro tigi de be ni wori jaka bo wa o be abe e min bolo be ko mor shike na e de ba jaka bo ni wori jaka ba fula bela abe e min bolo na juru do ni la ka baraka na ka wori de do na yen ni sabe bo e ba jaka bo de i ka wori de do ko jomina amwalihim sadaqa ala ko jakka kamina kabon na folo de la na folo de do abi bolo ala ko jakka kamina kabon na folo de la na sera ni sabila na folo de do abi bolo ita de do iba jakka bo ale fana ba jakka bo munna parce que ale fana ka juru de be ela juru ye chogo ya fula de ni ka juru be mogola mogo mi seba ya abesi ka juru sara ni ko karsan ka juru be mimbila nana nay abe nanay nin juru be komi kan na folo jede ni bi ka jakabo ibe nin juru kontere ba jakabo wala nin fana na ya soro ale ka juru bila na folo be e bolo dongo do na yi wele ko karasa ma ko serantama ibe ta dama akan na folo de do a jakaba ka afana ba jakabo bo juru chogo ya fulana ni eye juru do mo do da sa seta ye ki ka juru sara ube seba ide me mo min do ate mo ka juru sara iya kan idde sara nin juru a jakatika ibe nim bilade nin jakatika ni alay garjage kala sammi ibo sankele jakabola me nima soro nin jakatika me juru na be mogola seba ya beseka sara ni ko akika juru sara fana ba sara o be komi kan na furo jode a jakabika wa alaikum salam bon ko ewa ni sandamado in kono nanda ambe ko mununa jamana be ko mununa minye jishirawe mogo yere be wori passe bo kadi demma ko akatani jishirai ado ni ko akanata ubafo ko hari ni saya ni dalembi ka sokono de ni ala ya latige ko ibesa bo beta jika ube saji kono ko be chogodi bo doni ke bawo yen ni yira bontemi aka kitabu do ko majmu fatawa le kubura akoni mugo ni don na ji kono don fendo kono boli fendo kono ka kacha nu ko kachaya hada bandembe toni nare nin ko in koni ni femma sina akacha ni tora ka donina a garanti lente hada madembe to alare ibe to ji kono ala akoni mugo min don na o sugula baji kono i tora ala i yere keri yere deme bagay i fagalila yere keri yere deme bagay i fagalila ante se ka fo ku yere faga parce que munum fana be do kono ulla nyini te ukasa ulu kala nyini ye ukakishide odi yato don kibo do ma so ka fuma ko yere fagala direct parce que ima do pour ikasa
e donna i ka kisi de mais i donna don fen min khaliba mogo be toila donc i yere deme i yere fagali la cheikh sira bun teme nunu ya fo len cogola o kowdo u mankan ka ke alaykum salam o maro obe maro obanti sa no nda ko ba nda wala alle ya ko nan tije maro haindi na wani haka mamaki na ko sai an ta haike wani wange kara ko ba na kara ko hibe wala ngaka ko ya wannan maro ke kike ko ta ayya tinya mo sai da kala ana ki fa ne na ko bon konni mo mi malo de do malo yi u b'a kɛ k'a fɛɛrɛ de e ye dɔ sa malo in na mais a nana dɔn ko malo sugu min filɛ nin ye n'a b'a kɛ ka fɛɛrɛ malo suɲalen de don malo in suɲana de a suɲalen de don malo suɲalen de don i b'a kɛ ka fɛɛrɛ a y'a sɔrɔ e fana ye dɔ sa a la bon ni nin dɔnna ko e ye malo min sa a suɲalen de don e y'a sa mɔgɔ min bolo n'i b'a tigi dɔ taa malo in d'a ma k'i ka wari sagi ma parce que malo in kɛra walita ye kaba o dɔnna a haramu yɛrɛ do e ka sa n'i b'a tigi dɔ sagi ka taa di a tigi ma ko a k'i ka wari d'i ma an u bɛ min ka malo suɲana n'i b'o tigi dɔ taa malo in d'a ma i ko e de ka malo suɲana ne ye dɔ sa la i t'a filɛ e y'a sa min bolo bɛ t'i ka wari ɲini o fɛ n'i y'a sɔrɔ a filɛ n'i ma sɔrɔ ale kɔni t'a saga ma wala nin de wajibilen b'a tigi kan ni mɔgɔ ye minan sa a nana sabati e nana dɔn ko minan suɲalen de don ni minan in tigi dɔnnen dɔn taa minan in di minan tigi ma n'i tɛ minan in tigi dɔn a dɔnna kɔni ko a suɲana de e y'a sa min bolo taa minan in d'a ma k'i ka wari sagi ma bɔ cogo ye nin de nin ko in na Waalaikum salam. Bon, ko e ka juru tun bɛ mɔgɔ dɔ la depuis faramali la. Bon, juru in masara sisa de a tigi nana sefa de bɛ yan sisan bon sisa a bɛ sefa wa 100 de di e ma wa u bɛ faramali wa sefa wa 50 de bɛ d'i ma dɔɔni kibaw ko nin yɔrɔ la ni e ye juru dɔn mɔgɔ la ni wari dɔ ye juru in sara wagati a b'a fɛ ka yɛlɛma k'a kɛ wali karite wɛrɛ ye u ko sariya la baasi t'a la mais wari min juru tara juru be sara don min wari in fale be be min na o do i b'o de dama misali la ni e ye ewa dolari ewa 100 o ye juru do mɔgɔ la mais ale be juru sara don min a ko ne sefa de be n bolo de juru be don min n'a y'a sɔrɔ hali dolari 100 a bɛ bɛn sefa wa 20 de la misali la juru bɛ don min dolari 100 bɛ bɛn sefa wa 20 de la mais sisan don min e b'a ka juru sara e ko sisan dolari tɛ ne bolo n b'a fɛ k'a kɛ sefa ye baasi t'a la i bɛ se ka sefa d'a ma mais a don a bɛ dolari falen de lajɛ a bɛ hakɛ min na sefa la n'a y'a sɔrɔ a don dolari 100 bɛ bɛn sefa 10 de ma 10 de bɛ d'i ma n'a y'a sɔrɔ juru t'a dɔn hali sefa dolari prix tun bɛ sefa 20 de ma mais juru bɛ sara don min dolari prix bɛ sefa 30 de bɛ d'i ma n'a y'a sɔrɔ a jiginna fana prix bɛ min na o de bɛ d'i ma dɔɔni kabaw ye nin de fɔ nin kiiri la wala sefa faramali a 100 a fale nu ko a falela a fale bɛ bɛn sefa wari hakɛ min na o de bɛ d'i ma jate tɛ ta ko farawali 100 ka d'i ma dɛ n'a bɛ d'i ma wari de la faramali 100 in valeri ye hakɛ min ye juru in sara dɔn o wari la o de bɛ d'i ma
Allah din ga nabi ga wannan akati wa in aradtum istibdala zawji makana zawji ayatin mana ne kan bo ko ala ko ni ardaytum istibdala zawji makana zawji kunna ba fi kan musoffale musola ni aya koro yede ala ya ama koro like cheka minye muso ka sabatin ka furula kabila wonya mariya be chede bolo ni muso dobe e bolo sababu dobe e ba fi kan muso imbila kan muso wore furu anola bashi tala ika muso imbila parce que ika muso marali ana bilali abu e chede bolo aw ya fu allaji biyadihi uqdatun nikah ube ni mogo ya fara mogo min ni furu sabatilina sirli babolo mogo che ni ye muso furu muso sabatili ibolo ani ka boy ka furu la nyamara be ede bolo ala fule ko de yira yanna ni dorora do nana ema ube sababu do nana e ba fi ki ka muso do bila ka muso were furu ka bila nola bashi tala ika nimbila me ni ya bila e ye nafolo dama furu nafolo la ate daga ka dorme kele minala parce que yere de ya bila i kana foyi minala iye nafolo doala ibani abe bila betanaye ate foyi sagima mi adagara ika bilali obede bolo aya illa nyini yenninde wa alaykum salam bo ko marakaw ye sitemu do sa sisa bonni sitti ko de nana no oye kabila uba fuko kabila kuntigi ubeta kabila kuntigi nyini uyerela ka kabila kuntigi sigi sanyelema do be se ka nyogon soroye ko kabila ka nyogon do be misiu faga baw be faga do be duwawu ke do be qur'an jigi kala nunu be chogodi minye hadama dew ka fara nyogon ka kalo jo aw yereye ko sanyelema an ka nyogon soro ka ke fetiye silamiya sariya yo haramu ya ko ke biriya feti fula doronde be silamiya ko sabana jumatai salliba feti sallincine juma don feti shaw silabun teme be nunu fa ka kitabu kono iqtida'u siratil mustaqim fi mukhalafati sahabil jahim ako salli fula sanyelema an ka nyogon soro salli fula de be silamaw bolo sallincine salliba ni sabana farala ka dogo kunta na bora ola ni mogo ye kalo jo yere ye sanyelema jo yere ye ko ka ke nyogon dala jenye ko sanyelema ka nyogon soro e bidiyado haramuro silame sariya kono munna kafir sallu munun be dinne kono ko tarantie ne nouvelle ni fe munyo haramuya nko o sugu de haramuya ciden nale madina aya soro don fula be madina kaw boro sanyelema be tilen ko don fulala ciden ko madina kaw manin don fulay munye o kon nunu nye don ba fulade de pegale nunu mbambolo de sanyelema be nu senjo ko le ciden ko yen nunu toy ayen nin don fulay toy ala yu fale awma don fula wareye min kawsan nunu nye sallincini ni salliba idel fitre o idel adha ayu toy ala yu fale awma salli waremuye min kawsan nin fulay awasila maka nyogon dala je sangosa sanyelema ni salli fulade do na boran ni nan ni mugo ya ke ka nyogon dala je kiriye aw yereye sanyelema yan nyogon soroye ko kabla kuntigi fe bidiyado haramuro silamiya saran ko kele afulan na fana ko munu bidiya na damina na be damina fitiri de la laba be kumbaba haramu be se ka ta ka do akono fulan ka be se ka ta ka do akono do ba damina de kabila ka nyogondo ibebo min kalama misi faga be do ala saga faga be do ala ka ke dumuniye ibebo min kalama iba fo anka qur'ana jigi be do ala ibebo min kalama kabila be ka kuntigi kaburu be nyini sanyelema saliman ka nyogon sura ka kaburu la ka jiara ibebo min kalama fulan ka fa do na bolo donc nunu mani ani fana abe hadama don wele kata ka waso nyogo nyeni kabila wuye abe hadama don wele katoma ka waso nyogo nyeni kabila wuye fe mo fembe kabila ko de sama mo goni nyogo nche silamiya sariya masoma
سلامي سريا مصوما يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم ko fana ke kabila ni dambo ka waso mino nin kabila masina uluka nyogonye yenni misi hakede fa nin kabila masina uluka nyogonye yenni saka hakede fa ko fana ke waso nyogonya e silamiya sarate soma dondo la kachiri ni sebo to kele yorola madinanka ani muhajirina utara jita yorola jita yoro inna ufula kelela madinanka ni muhajira kelela muhajirina ko ya ahlal muhajirina madinan kayin ko ya alal ansar mana muhajiri ya kan mugo wele al ansari da ya kan mugo wele ni mene ciden bolo ako dawa jahiliyatu ana baina juhurikum dawuha fa innaha mumutina ciden ko jahilu kan yogon wele chogo abode ke kan neto acela ayen ninto lelende do ayen ninto lelende do kabilaw ka to nyogon wele ka kabilaw fana wele nin kabila masina ko fana ke waso nyogon yaye o tebbe silama sarela o bena ni paratiwde o bena ni kabila kowde o bena ni ka waso nyogon yade o bena ni kelewde kabilaw ni nyogon ce ambe ye silama be ka fo silama o be ambe ka fo ahli sunna wal jamaa ambe ka ken nin to nunun kono me ka kabila ko sama nununu ka kabila kuntigi sanyelema unu ka enu ka nyogonye unu ka feti nununu ka kabila kuntigi unu ka feti nimbena ne kabila ko ne kabila sama de simalama nu nyogonje silama sare fara masiyama abbe ye silama abbe ka ke sunna moy abbe ka ke ahli sunna wal jamaa nin kabila wolomai silama sare masoma anku dabila anka folo mogo ye sinju tugu nyogon inu nyogonje katemanta kayman nununke folo mogo ka sinji tun kadi antaye nunun tun tu bolo me ka sinji tun kadi katemanta ka utumbe nyogon hinna nyogon na katemanka utumbe sinji tun nyogon nye utumbe sumu sinji tun ni nyogon je katemanta ka donc nin ko masina laba fulan ka foyani bideni haramu be dola mogo ku dabila de salwati mo ko do ko ulu ye kolo tugulawde ulu be kolow de tugun bo sungalo ina muso bena uluma u sen karilew ube bolo karilew ube muso seun tugun kolow tugun ko be chogodi bo nunu na nyogona be do darura de kono ni muso te muso munun be se ka nyogona muso kolow tugun bo chewu ka kolo koni tugun adombaga be ye chede musote jamana kono min be se ka kolo tugu ke nu betay ni nye darura i darura de ni nye ibe aka kolo tugu me atuguli kono nala i hakebe yoro minna fari kolo kono kamagala koye i ka yeli ni ka maganyonya kadda o yorola ad-daruratu yuqaddiru bi qadariha ni darura nana darura hakebe la se yoro minna bi da o yorola ase nyoro min ni makobe ala kamaga o yorola ibe magala ase nyoro min ni makko bola e ko ye inya yele be da ola abolo yoro min ni e ka bolo kanka magala ko tugun i kam magale ka da o yorola abolo yoro min ni e ka yele kanka da ola i ka yele ka da o yorola i ka sen tugu i ka bolo tugu basiti kalina ni nye darurare ad-daruratu tubihu mahjurat ni darrauna na ba ko haramulen len daga wa ghari fasala lakum ma harama alaykum illa ma uditrutum ilayhi ala kunne ala yemunu haramu yaraw ka nyo faran fansiya fonna hatagira haramu minna ni darwana na kaula hatage haramu minna darura bola daga awye wala darura benni la daga ikawal muso bolo tugu ika sen tugu me ibada darura hakema me sungalo kono na be daga ikake ni ema bolo tuguli maga nyogonya min kera ni ema damu soro ni la wajiborila fenti kasuna me amma mu nyogona nyogola e mara muso do bolo la tuguto yiba sha tuguto foda musor la e bolo la waji boro la sunci nyona me ni o make fenti kasuna bo ko mugomi ko ibalima do fatura ko dankaniya be e bolo ko be fulan ka foyala ibe sallaka wa na dankaniya bi e bolo
ko abe fulankafoya la fulankafoya kunba bado fana min b'a labɔ silamɛya kɔnɔ e kana duwawu kɛ e kana salle kɛ a kan. Wa alaikum salam. Bon ko ni mɔgɔ min muso fila saba muso saba b'a bolo ko ale bɛ kɔɲɔmuso ka so kɔnɔ a tɛ don ninnu ka so kɔnɔ fo da wagati o bɛ cogo di bɔ mɔgɔ ka n'a ka denbaya cɛ an tɛ se ka kiiri tigɛ min bɛ an t'a dɔn u yɛrɛ de bɛnna nin na wa sababu wɛrɛ de bɛ a t'a don u ka so kɔnɔ an t'o dɔn an kɔni bɛ kuma gɔrɔbali de kan ciden ko man kanati lahu imratani famala ila ihdahuma jaa yawmal qiyamati wa shiqquhum ma'ilun ciden ko mɔgɔ min ko ni muso fila b'i bolo saba naani e jɛngɛna ka taa kɛlɛ ma ko yawmal qiyama dɔ n'i bɛna qiyama kɛnɛ kan i kɛrɛ jɛngɛnen de bɛna a bɛna na cogo dɔ la wa hali shiqqaihi saqitu i kɛrɛ dɔ yɛrɛ binnen do ka bɔ i la i ni kɛrɛ kelen de bɛna anw bɛ nin de fɔ gɔrɔbali la mais nin ta ale n'a ka denbaya ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ an t'o dɔn an bɛ gɔrɔbali fɔ ciden ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ni muso fila saba b'i bolo ni e jɛngɛna ka taa kɛlɛ ma ka tɔw tɔn yawmal qiyama do i kɛrɛ jɛngɛlen bɛna subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Bon ni ɲa ɲininkali min kɛ ko ni mɔgɔ min jabɛti de tun bɛ e la jabɛti b'i la dɔgɔtɔrɔ ko i kana sun ko i tɛ se ka sun i ka sun bila ko e ye sun bila san fila ɲɔgɔnna sunkalo fila k'a kɛ i tɛ amu ye ka balo bɔ o san fila in kɔfɛ jabɛti tigiw e n'u ye baro kɛ u ko i bɛ se ka sun e ye sun i sera ka sun san fila min tɛmɛna don san fila min tɛmɛna n'i ye o muure bɔ kɛ baasi tɛ k'o la sage tɛ ka o la parce que a fɔr'i ye de ko